Balimao annokuma très urgent. Balimao billet mardi 28 juillet 2026. Aou ne anga je anga bubu mabel kuma kana me ko français proposition ka ale ou ka ambassade kono na ku ale bubu mabel wole ka taw ka ambassade kono ko ka proposition ka ale ye ko ale ka Assimi Goïta janfa ko ka Mali janfa ko ka tuku français ko malien Evelyn Jackie ka bubu mabel fle ka tien di Evelyn Jackie ma bora ka kuma mun fo ni ngalo no ni tien du parce que ni ne kera tien ye Mali kanga ni crise diplomatique de ni déstabilisation di ay ni video kolongolo Assimi Goïta ka soro Ablaye Job nun be ka soro o ka bubu mabel wole a wola ambassade la domina et ambassade barakela mogo mi ya wole ko tigi wole o ka 48 heures batigi maka Mali bla parce que o koro ko tigi be fe ka fanga bi o koro ko tigi be fe ka Mali yere de bi anga janga bubu yere kuma kana me malien menda e mentiki la de anga janga bubu yere kuma kana ambassade la chargée des affaires et même nous tara France ou ba donc Guino de Banché. Ah oui, Guino de Banché. Nettement. Ambassadeur chargé des affaires, c'est Glenflin. Il me dit que vous bien logé 6 mois. Vous bien 10 000 euros d'en calo. Pendant 6 mois, vous calinez John Joro me fangalabi. Ni elle est là. Ni les beaux villas qu'on a mal là. Étage joli en panin qu'on voilà, abe bubu yere kuma ka mesan, n'est-ce pas? Kube 10 000 euros d'aliment, kalo. Ayere bora ka kuma info. Donc, amba ngini Mali autorité mo fait. Bubu yo kuma mu fota. Aka da kuma blade. Mali on ka a tiena ngalondo. Negeni dalinte kuma ina. Mais ayanke tika ka abisaka ke tien fana dum. Abisa ke ne jota la tien biseka kala ni kera tien aw ka communicateur mbeka ayere dalime mogo mina ka be ka communication kawiye ngalonte kala kendo ban malien be tegelendo wala mali abe bubu kuma kame ko France ambassade ya le wuli ko ka war proposer ale ko 10 000 et c'est bubu be 10 000 euros par mois bo korodo 10 000 euros par mois bo don de bo je 6 millions ko France ko kubo dalima a be fo abela jele yame o ambe mu ngini Ablaye Job fa ale de Mali ministère des affaires étrangères aka France ambassade mbe Mali kono aku wole ko nyini nga John de bubu mabel wele ka be war dama kaka Mali janfa mogo be ni barake abe fo tigi de mako déstabilisateur abe fo tigi de mako faso chila Assimi Goïta ne reba o deme Aïta France, ni crise diplomatique de wuli to tuko. Aïta France ambassade la ko John de bubu mabel wuli kabe wardama. Aïe bubu yere fana wole bubu kane jo aw nyakoro. Comme aya fo réseaux sociaux de camp. Aïe bubu mabel nyininga. France ambassadeur barakela juma. Abise ka kani bubu ka kuma tien na ya o makuninka. Ubeta do malien wera o be malien pousse au contrôle de. Maka tien de fana. Aïe ni ko seka ka tien. Ni aka fanga de menacer parce que bubu be ka kuma mun fo kuma in conséquence fla de bala ni galondo aba dusu do u ka ke mogo were la awo be mogo fana soro ni galondo de na ka soro ma ke ni bubu be ka imaginer ka fo di o koro ka fo bubu ya sra de irawula u ka ke ni tien fana do aw ma réagir aba nyele wakati mina uka soro francier yorobe mini parce que France for le menna bubu fleka comment fort France jogo do tieni ça c'est une vérité France est très fort dans ça mais comme bubu galon de galai parce que nous kuma boran galon de galada iba seke di abe bubu de wole 600 Mali service de renseignement ga baraka boro ko so ne ko mango Mali service de renseignement ema Abdou Nyangora kale ni terrorisme beto ka kuma téléphone na o yo ke yele ko e gateme bo Mali be chini chukwadla ali attaquer mon kera kati Abdou Nyang fo ko vigilance ado a seba ka pasika Abdou Nyang koko be ka ke Mali ko na ba be kalama aba be fola fana ka ba kalama e brama touré ka sa Abdou Nyang mayola ma antale ka dossier la me bubu ka dossier la Mali be bubu do ni ngalon te kalai afora parce que nyok magale fana arme mo ko bubu gi semu ka communiquer era bubu bara galo were fana tike tukuni ko iya da gali o bubu mo bele pro tukuni ko iya da gali sarade
abora ko kuma fo ale a me diri pa ka de arame mo ma kan arda ye bubu ko ni mu ma me ko pa je ka kana fo parce que bubu se ko ten galo ina quoi ça dit ou coincelendo Evelyn Jack bora ka mun fota Evelyn Jack ka kuma tien de bangale fleni ni bubu ye galon tike ka noro faransi la bubu ni wage be ye kuma be bubu ni mali nyamogo be ye bebe teke faransi bebe teke malla mali be kina o lega ka mali sangoro ave mali ke yuguru di quoi ave mali kina fo jamana la ngolo di quoi mogo la ngolo ni no yira c'est à dire que qui s'assemble se ressemble. Evelyn Jack a raison hein. Evelyn Jack a raison. Donc voilà ce qui se passe. Donc bubu mabel boraka kuma mfo tanto ay bubu wole de aya wole aka nyininga ani ambassade mo mi kuma na ka tiki tofo mali be plenty do atiki contrôle awa aya tiki genga bo mali kono na enu ko bla a conséquence be bola de parce que bubu yo kuma mfo nte kuma de ni de e so rasi num flene na lo ma odedu te fen kalama na le fana nunu so rasi num flo te foi kalama wallahi billahi uta don uniye mo mi uta do jugu ye mo mi bubu fleka kuma mfota ama ayoro jumembe asimi deme ayoro shi ni de tiede yani bubu kata fo video la ni wage te yongala wage na asimi te yongala mona bubu tata fo wage na ko nekara ubentigi gen a genen ko fede normalement bubu be ka kuma fo ni tiedu bubu ni wage be nyongala parmi les 5 généraux wage bala kuruda kelawla surasi kelembe oni asimbe nyonga dongodo oni bubu fana be nyonga dongodo no toko général Ismaël wage nga respect baka o buna bubu te tafo wage ngena tafo asimi ngena farasi be kanin ka contrôle de ola wage mana tafo asimi ngena avec preuve asimi be Abdoulaye Diop wole Abdoulaye Diop be tara farasi et ambassadeur wantara représenter a fangambe ko wole san ko nyininga muna abe ka nga jamana do na muruti anga fanga contrôle ono gena kuma mi de la sisan bubu be soro ka boka video ke ka disi goshi nyende ken faso yi ni bubu ba faso fe yana ka ta a gelu wa réseau sans fait abe nglanji jukorodi ne jijukoro bara chama kani soro so yere ba do ne ba do ne information soro terroriste do kan ne ala che ne afu na ya barake o klara ka ne fo dogola ne ma bo réseau la ko fo o kara mena ben ba kalama ben ba do kalama ben le servo ba do kalama ben yere go kanga nan ke réseau kanga fo dogola oni bubu bala ko tiendu yana ka boka ta video ke aba fo wage ngena wage ba fo asimi ngena na asimi Abdoulaye Diop blaka atiki convoqué malika interdiction d'atiki ka bubu kene kuma mu fo ni tiendo aya atiki ganga bo mali kono ni tien fana te awa bubu ya uchuru ala sago au sago bubu tala ka galon tike tunu ko ya da gali fana sarade anto fana la metuguni anga jango la me mali kadi de finalement ko kutira do bi ko nafo ne ma fa ko be ngo che sara ya dugu ka frappe mun kara ka ba wi da dama ko ni ngo che pour que au moins dogo officiellement ka remplacer il était ya ka sa ya déclarer bo bela jelen messa akombe ya da galle abole abe ka fe fo fa be fudi bo ni na fa jima ke malika fui c'est pour ka fo malio nyana ibi ka faso jo menin galon teke morali c'est ebe ka fo ba don kalondo e ba fo mo ba la me na fa jume na mali joro jume na bo ale be ni fo ale ni Ismaël wage be Ismaël wage ni asimbi mo be fanga ke fanga langolondi Evelyn Jack Jordan de ni yogoro di kwa na faten na kwa ebe ne ba fo mali ngena ni fanyuman to ba ko kalete nya ko na burna ngo otiki ba refa ni ay transition bi belle le cerveau de dou docteur Sogal Maïga de dou aw yere wolo aw emission aw de transition ni aw di mais bubu na transition de mena na mais ne do banga me na ka video na bla avec tabi ina fo nunu de nunu te asimi me bingwa na fa jeme nunu na nunu yere de nale asimi bina kan toye na kuma na an kumbe kuma malen kumbe bo ni bubu kata boulevard la ko moko ka boke ali nami kolosi ni wulu mata ka gulugi ba fara ga shibon tike kono nous dalemba la ko nunu be se ka malen na tu asimi ko sauf les abolikene fle bubu mabel ni Abdou Nyango ka tu jo boulevard la ko malen ka bo ko viva asimi ni malen bora ka fuma tu nyamoko di
Ben le cerveau mana bɔ kaso la bi n'a ye mɔgɔ wele boulevard la bɛ fa ni ne Segu Tunkara ni Ben farala ɲɔgɔn kan n'an ye mɔgɔ wele boulevard la ni kɔrɔna cɛ a bɛ fa parce que mɔgɔ dalen m'anw na a ko Bubu nin de a ka hero o tɛ yan a y'a fɔ k'a ka taa aw wele boulevard la k'a tɛ se depuis Ben le cerveau taara kaso la boulevard datugura depuis Choguel taara kaso la boulevard datugura kuma bɛ filɛ a kan bɛn